Aldiuma Jimbo n'a si bɛ taa san 44 bɔɲɔgɔnko la. Ale kɔni ye jɔn ko Ala fɔ nin waati in na ko fɛn min ye manifinw kuntigɛlen fana ko tun ye ale ka baara ye. Aldiuma Jimbo tɛgɛ kɔni kɛla ale la kabini uti kalo san 2022 kɔnɔ fana lakana tigilamaw fɛ ni sɔmi yɛrɛ kun kɛla ma ka fɔ ko a ye a jɛɲɔgɔn faga n'o yɛrɛ tun ye Agibu Bagayogo ye ni o yɛrɛ kurukutu tala ye sɔgɔma ka sɔrɔ kunkolo tɛ a kanda la n'o yɛrɛ kɛla san 2018 kɔnɔna na. Kabini o san min ye Aldiuma Jimbo ye n'ale yɛrɛ tun ye fana bila kana sigi Bamakɔ tɛgɛ nana kɛ a la fo Bamakɔ yan nɔ ni ka sigi ka taa di fana lakana tigilamaw ma ni a maralen yɛrɛ tun b'u bolo fo kana se bi ma. San 2 ni kɔ kɔfɛ min ye fana lakana tigilamaw la u y'a yira k'a fɔ k'u ka jateminɛw kɔfɛ ko min ye manifinw kuntigɛli ye fana k'o dabilala. O de senfɛ min ye Aldiuma Jimbo ye ɲɛsikɛla ma ko kura ye tuguni ni ka sɛgɛsɛgɛ o siratigɛ la sa a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko maa 11 k'ale kɔni ye u kuntigɛ. Maa 10 cɛ 5 ani muso 5 k'a y'olu kuntigɛ fana dugu la. Min ye maa 11 na ye sa ko kɛla Bamakɔ yan nɔ. K'a ka fɔla ko maa sugu bɛɛ dɔ b'a la, fatɔ b'a la, feerelikɛla b'a la, gardien b'a la, finikalala b'a la, téléphone feerela b'a la, fo ka taa se yefugedeni ma n'o ye Ramata Diarra ye. An ka ɲiningaliw senfɛ sa walasa k'a dɔn n'a sɔrɔ Aldiuma Jimbo ni ma dafalen don k'a y'a yira k'a fɔ ko fininɔgɔdola bɛɛ tɛ fatɔ ye, ko fosi t'a la ko min bɛ dankari a ka ɲɛnɛmaya la. Wa ko fɛn min ye ni maa 11 fagali kun ye Aldiuma Jimbo ale kɔni datu maa 2 ta la n'o ye yefugedeni ye ko sabula ale ka laɲini de tun ye ka yefugedeni ba de faga ka sababu kɛ ko ni muso y'a yira sugu kɔnɔna na ka fɔ ko maa tɛ fatɔ la diya. O kama ale m'a sɔrɔ a ye den bɔnɛ a nin na. Ko min ye a jɛɲɔgɔnkɛ ta ye n'o ye Agibu Bagayogo ye n'o yɛrɛ kɛla sababu ye ni tɛgɛkɛla a la k'o sɔrɔla MP3 radio de nɔfɛ. Min kɔni ye nin mafala in ye ale kɔni datugulen don nin waati in na yanni daka don a ka ko la kiritigɛlamaw fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini san 2018 kungolotigɛ o kɔni tun ɲɔɲalen don kosɛbɛ fanakaw fɛ yen nɔ mun ni Bamakɔ cɛ bɛ taa kilomɛtiri 128 bɔɲɔgɔnko la. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara.